Bamakɔ a n'a lamini na bolomadadugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Tiɲɛ. Amadu El Konare an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ni k'u waleɲuman dɔn Kosɛbɛ. ni nin tana in gosira a bɛ jamana kunnafoni de maana O don. Amadu El Konare n'a fɔra ko jamana kunnafoni anw ka ŋanaya tɛ Ayi. i k'a dɔn kumabaw ani kuma jɛngɛnen walima kuma porokotolenw laseli Tiɲɛ. anw ka ŋanaya tɛ an ka ɲinini tɛ Fiyewu. an jigi dalen don sɛbɛnnikɛlaw kan Awɔ. dabaji karamɔgɔw olu de bɛ wuli ka jɔ kɛ Ɔhɔ. suko ni dugusɛjɛ tɛ Tiɲɛ. jamanaden fanba ka sɛbɛnkala Brɛ. a tɛ ten Ayi. ma kalan walima sariya yɛrɛ bɛnna ka sɛbɛnfuraba ta k'a kalan An kɛ. Amadu El Konare i k'a dɔn o maa de ka ca Tiɲɛ. hali foroba baarakɛlaw ci ka ca n bolo jagokɛlaw i k'a dɔn kiliyan ka ca Tiɲɛ. k'a fɔ n bɛ sɛbɛnfura ta k'a kalan Ɔhɔ. walasa n ka se ka jamana kunnafoni dɔn Amadu El Konare o magɛlɛya bɛ maa o maa la Walahi. i jigi ka anw ye Tiɲɛ. sabula fɛn o fɛn bɛ sɛbɛn Amadu El Konare sɛbɛnfura a la kumabaw Awɔ. a la duman walima kunnafoni minnu anw ka anw yɛrɛ ɲɛna Awɔ. nin kunnafoni nafa ka bon Tiɲɛ. Amadu El Konare an kɔni b'o bamayɛlɛma Walahi, bamanankan na walahi. ni k'o lase jamanadenw ma O don. bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la Kɛlɛw. n'o kɛra Awɔ. i k'a dɔn jamana bɛ fangaba sɔrɔ Joona. Amadu El Konare baara in maa daminɛ Awɔ. a ti kɛ abada ni maa saba jɛ tɛ Fiyewu. sɔgɔmada in na Ɔhɔ. denmisɛnninw ni ka ma a tɔgɔ ye ko Jibi Jibi. Jibi sound control ale de b'an bolokɔrɔ Fulakɛ. fulakɛ b'an bolokɔrɔ O don. i k'a dɔn e ni ne fila tɛnkunnen bɛ ɲɔgɔn na Kɛlɛw. ni Jibi ye yamaruya di Tiɲɛ. kunnafoni an b'a dakolo ci Po. Jɛ ka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn. Karamɔgɔ Daba Tunkara Naamu. fariya min bɛ faama kankɔrɔsigi la Ahan. n'o tun bɛ faama yɛrɛ la Ee. an bɛɛ tun na si k'an e jɔ kana siga n bala cogo bɛ di bi Amadu El Konare Ne. n'i ye kɔmɔtigi ye Ɔhɔ. i ye bolitigi ye Tiɲɛ. n'i ka boli tɛ se ka maa fa a fili boli ɲuman tɛ Eh. Amadu ɛɛ e boli b'e bolo a tɛ se ka maa fa aa tiɲɛ na Ah. o tuma n yɛrɛ ma jigin n'an da nin lajɛ o b'i bolo de ɛɛ maa bi anw ɲininka o la aw ka jamana silamɛ Ah, kɔni aha. o de la n'a fɔra ko misiri jɔra a ayi ka dugu misiri la bɛ o ee, misiri camanba bɛ yen Ah. nka an ma se ka confiance nka hali bi a ka boli kelen kelenninw b'a Ɛɛ, bolo dɔ taara k'o bɛ taa an ka boliw jeni Ah. ɛɛ an y'u kɛ bɔrɔ la ka t'u bila so kɔfɛ Ah. karamɔgɔkɛ taara an y'u bɛɛ cɛ tun Ah. tuma an ma jigin bi n bɛ n da in lajɛ ni a ma se ka fɛn kɛ i y'a fɔ cogo min na n b'a fili Amadu El Konare ne bɛ n bolo bugɔ ka don A don. n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le soir de Bamako Bamako wula Tiɲɛ. Amadu El Konare i k'a dɔn wulikajɔ ni cɛsiri bolo kan jamanaden bɛɛ lajɛlen kɛn bɛ sɔrɔdasi ye Sige. an bɛɛ lajɛlen kɛn bɛ filɛlikɛbaa ye Awɔ. an bɛɛ lajɛlen ka kɔlɔsili kɛ Tiɲɛ. Amadu El Konare i k'a dɔn o de kutumu kelen kɔnɔ banbaanci tɛ a ka kɛwale dabila Fiyewu. abada kɛwale jugu min b'u bolo Tiɲɛ. n'u ye fiɲɛbɔda sɔrɔ Ɔhɔ. n'u ye wonin sɔrɔ u bɛ se k'u sɛlɛ min fɛ Mɔlɔti. ka na ɲininkali kɛ i k'a dɔn u bɛna u ka kojugu kɛlɛ daminɛ Tiɲɛ. Umaru Angoyiba Baru Kolontigi Baru nin y'a Kodi. ka fasiri ye Ɔhɔ. a ko wulikajɔ jateminɛ ne don jateminɛ dɔw fɛ Tiɲɛ. kungokoloba dɔ bɛ yen u k'a ma ko Loranka kungokolo O don. Amadu El Konare i k'a dɔn taa ka segin cayalen bɛ banbaanci jɛrɛjɛkulu fɛ sabula Ɔhɔ. ŋɔnɛ min donn'u na Mura tiɲɛ aa Amadu El Konare nin kelen bɛ k'u kamana gan O ti bɔ o. sabula i k'a dɔn nin mɔnɛ in kɛra sababu ye Ɔhɔ. k'u ka fɛn caman jɛ u ka dabaliw ni fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tiɲɛna Tiɲɛ. u jigiba de kun ye Mura ye Mura i k'a dɔn u bɛ ne ka san 8 bɔ Mura kɔni y'u ta de ye Ɔhɔ. u bɛ don ka bɔ la cogo min ka d'u ye Kabako. Amadu El Konare u mana hali tiɲɛni kɛ yɔrɔ wɛrɛ Tiɲɛ. u bɛ boli ka t'u da Mura O miɲɛ don. san 8 Awɔ. Amadu El Konare mɔɔw tɔɔrɔla mɔɔw degunnen bɛ Sige. sɔrɔdasiw ye wulikajɔ min kɛ kɔsa in na Ɔhɔ. maa 200 walima maa 300 ni kɔ Osi. banbaanci la k'a bɛɛ lajɛlen kɛ su ye Bɛku, bɛku. Amadu El Konare i k'a dɔn kabini o kɔni kɛra Ɔhɔ. u ka bolofara wɛrɛ minnu bɛ ayiwa jamana yɔrɔ wɛrɛw la Tiɲɛ. walima dugu wɛrɛw la Awɔ. Amadu El Konare i k'a dɔn kelen bɛ ka ayiwa zoole da ɲɔgɔn ye Sige. Dimi min donna an na Ɔhɔ. n'an ma fɛɛrɛ kɛ ka taa dimi bɔ walima Mura ka se ka segin a segincogo kɔrɔ la ka k'an da ye Awɔ. i k'a dɔn an ka dabaliw ma ɲɛ O banna. Amadu El Konare i k'a dɔn dabali wɛrɛ tiɲɛnen d'u bolo Ɔhɔ, ɔhɔ. sabula banbaanciw faralen bɛ ɲɔgɔn kan kulu ni kulu Iyad Ag Ghali b'a damana Yeah. Amadu El Konare GSM i k'a dɔn o fana b'a damana Tiɲɛ. min ye Amadu Kufa ye Ɔ. u ka jɛrɛjɛkulu min ni Iyad tun b'o dɛmɛ kosɛbɛ ale de tun bɛ wari d'u ma O don. Iyad yɛrɛ banna wari dili ma awa Amadu Kufa fɛ Foyi tɛ yen bilen o. Amadu El Konare Ɛn. kabini o kɔni kɛra sa Ɔhɔ. ɔ o de kɔni kɛra sababu ye kɔsa in na i b'a ye u ka bi dugudenw kan Ɔhɔ. i k'a dɔn diyagoya bɛɛ lajɛlen ka jaga bɔ Kabako. u b'o sonyani ni a b'o binkanni wale min na Tiɲɛ. u bɛ balo o de la Brɛ. Amadu El Konare Ne. ɔ o min fana tiɲɛnen filɛ sɔrɔdasikuluw fɛ taayɔrɔ tɛ. Amadu Ali Konare, jateminɛkɛla dɔw bɛ yen, olu ye sɔrɔdasikuluw ladɔnniya k'a fɔ kuluba dɔ bara ka bɔ Burukina Faso ni ka na ayiwa nin kungokoloba in sɛgɛrɛ, sabula dɔw ko u ye taakasegin caman ye dimanche don ka taa dugu jɛ ayiwa ntɛnɛn don la, avril kalo tile 11 la. I k'a dɔn u ka nin fara ɲɔgɔn kan ba in, a taakasegin, i k'a dɔn a gɔngɔn durulen don. Ɔ sɔmi yɛrɛ la, i k'a dɔn o ka ko ka ɲi joona. Amadu Ali Konare, i k'a dɔn wulikajɔ bolo kan, dabali min tigɛlen don Mura ko de don, sabula Mura tilalen minfiliw la, i k'a dɔn taayɔrɔ t'u la. I k'a dɔn Amadu Kufa n'a jɛɲɔgɔnw, Amadu Ali Konare, ka dabali bɛ ɲini ka ban pewu, fɛɛrɛ bɛ ɲini ka ban u bolo pewu. Amadu Ali Konare, fɛn o fɛn n'o tun bɛ kɛ sababu ye ka wari sɔrɔ, Amadu Ali Konare, i k'a dɔn u bɛ ɲini ka dɛsɛ. O tigɛlen. Ɔ dabali kura min tigɛlen don, o de ye u ka se ka binkanni walima kɛlɛbolo wuli ka taa bin sɔrɔdasikuluw kan walima an ka donsow. Amadu Ali Konare kɛlen bɛ k'o dabali de tigɛ. Cɛ ko min y'u ye, o ko jama ka ca, a mototigi n'a mobilitigi, Amadu Ali Konare, u ka ca. Ninnu bɛɛ lajɛlen bara ka fara ɲɔgɔn kan dɔɔnin dɔɔnin. I k'a dɔn kungokolo min fɔra n'o ye Lorigan ye, Lorigan, Amadu Ali Konare, i k'a dɔn u bɛ tali kɛ ka taa fo Koro. I k'a dɔn ayiwa min kɔni ye Korokaw ye, olu degunna, olu fana ye kunnafoni di kɛ kɔsa in na k'a fɔ cɛw bara ka taama taama u ka fanfɛlaw la kosɛbɛ, hali n'o y'a sɔrɔ npogo donnen don banbaanci la. Ɔ npogo in faralen kɔni b'u la sa, u bara k'u dɛmɛ dɛmɛ ka kala yɔrɔ ɲini. Sɔrɔdasikulu kan ka fɛɛrɛ kɛ ka dabali kura kɛ joona. Amadu Ali Konare, ninnu mana taa fara ɲɔgɔn kan k'u dili donna walima k'u bɛna jija yɔrɔ sɔrɔ, Ala m'an kisira. A ko wulikajɔ min ye Koro n'a lamini, Amadu Ali Konare, olu fana tun ye degunba de sɔrɔ. O kɛra. Hali bi n'a ka bi, walahi, i k'a dɔn u bɛ taa bin mɔgɔw ka furancɛw la, jaga minɛ ani dugu kɔnɔna na ka taa jaga minnu na. Kabako. Bi min kɔni ye Katiba Masina ye, o don, Amadu Ali Konare, i k'a dɔn u kuleyɔrɔ barika bonyana kosɛbɛ. Iyad Ag Ghali min tun bɛ wari d'u ma, o t'o di bilen. Amadu Ali Konare, i k'a dɔn awa yɔrɔ minnu minɛnen don kun t'u bolo fana, n'u b'u ka jaga minɛ o yɔrɔ la diyagoya yɛrɛ la, so ani saga ni misi ani ba, u b'o fana diyagoya minɛ mɔgɔw la. Amadu Ali Konare, i k'a dɔn Koro kungokoloba in kɔni min ye Lorigan ye, i k'a dɔn fara ɲɔgɔn kan bara ka kɛ dɔɔnin dɔɔnin. Sigi. O tuma, Amadu Ali Konare, sɔrɔdasiw kɔni kunnafoni dalen filɛ u tulo kan, a mɛnna, n'u ma labɛn kɛ joona ka taa ninnu kunbɛn joona, sabula banbaanci jɛrɛjɛkulu cɛngana cɛngana moto la, n'o y'u ka sɛfuw ye, Amadu Ali Konare, olu de kɛlen bɛ ka wele bila ɲɔgɔn ma, min kɔni ye mɔnɛ ye, u kana mɔnɛ b'u yɛrɛ la, sabula Mura minɛnen u la, Amadu Ali Konare, k'a dɔn ko nin ye gɛlɛyaba ye. Kunnafoni caman bɛ yen, min ye DIRPA yɛrɛ ɲɛmaaso ye, n'o ye sɔrɔdasiw ka kunnafonidiso ye, o don, olu yɛrɛ ye caman fɔ. Amadu Ali Konare, u bɛ caman kalama. O tuma Katiba Masina, a dakolondi n'a filenkolonci kuma sera, n'u ka mɔɔw dafara tuma min ka fara ɲɔgɔn kan, sɔrɔdasi bɛ taa ta olu la. K'a ban pewu. Nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Soir de Bamako kɔnɔ Bamakɔ wula. Karamɔgɔ Daba Tunkara, dugutaala ma tulonkɛ kɛ ka nɛgɛsonin kelen na, o tuma i taacogo ko y'i kɔnɔ. Kana siga. Mali kɔnɔ ko Mali sinsinnen bɛ sɛnɛ, baganmara ani mɔni kan. Ɔ nka a bɛɛ n'a ta, fanga caman tɛmɛna minnu kɛlen don ka sɛnɛkɛla kɛ bolokɔfɛfɛn ye. A kɛra. Sɛbɛnnikɛla ko an b'a kɔmɔbilen rɔ bi, i k'a dɔn k'a fɔ gwɛya kɛlen don ka kusi mugu don jamana kɔnɔ. Min ye i k'a dɔn jamana kuntigi yɛrɛ n'o ye kolonɛli Asimi Goyita, aa ale yɛrɛ ye sɛnɛkɛlaw yɛrɛ ka awa ɲɛmaayasoba, i k'a dɔn o jɛrɛjɛkulu a y'o ɲɛmaaya, ɲɛmaaya min na a ko i jɔ n ka wulikajɔ kɛ, n'o tɛ Mali bɛ bolo min kan ni fɛɛrɛ ni dalilu ma tigɛ joona, aa i k'a dɔn k'a fɔ kɔngɔtɔ o bɛ sɔn diɲɛ fɛn bɛɛ lajɛrɛlen ma, sabula i seko tɛ, i ma maa o maa ka jobaatɔ naji min i na kuma fɔ min bɛ diya tulo kɔrɔ. O de kama jamanakuntigi a yɛrɛ y'a kanu sa, min ye n'i y'a mɛn Conseil supérieur de l'agriculture, sɛnɛ yɛrɛ bunakun kan, i k'a dɔn sɛnɛkɛla yɛrɛ ɲɛmaayasoba jamanakuntigi min yɛrɛ y'o ɲɛmaa fɔlɔ ye, u ka fara ɲɔgɔn kan ka hakili jagabɔ kɛ ka sɛnɛko kuma fɔ, hakilina kura jumɛnw bɛ taa a bɛ tali kɛ o de la. Sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn o laadala jɛrɛ tako 12nan, aa o baara sigira sen kan kununko an ka jamana kɔnɔ koyi. Jamana ɲɛmaa yɛrɛ jabala la Kuluba, aa Asimi a yɛrɛ ye kow bɛɛ lajɛrɛlen ɲɛmaaya. A ko min ye u ye zolenna fɛn fɔlɔ min kan, i y'o dɔn de. Maa minnu bɛ yen n'o ye secteur secteur minnu bɛ yen n'olu jɔsen de ye ngolo fa ɲinan sɛnɛko la, aa jamanakuntigi kɔni y'a kanu sa i k'a dɔn ka se ka médaille n'o ye jɔjɔ ye k'a ta k'a di i k'a dɔn o cɛba saba ma, o secteur ɲɛmaaw ma. I k'a dɔn ko olu ye cɛsiri min kɛ ɲinan sɛnɛko la, hali bi n'a ka bi k'u laɲagari, jamana jɔsen bɛɛ bɛ se k'a dɔn médaille sɔrɔ. Maa ni sɛnɛkɛlaw ye cɛsiri kɛ ka jamana kunnawolo, i k'a dɔn médaille ka di u fana ma, i k'a dɔn u ka sanayɛlɛ wa hali bi n'a ka bi u ka laɲagari. A ko baaraw bɛɛ lajɛrɛlen kɔfɛ, min bɛ tali kɛ i k'a dɔn minisiri min yɛrɛ ɲɛsinnen cikɛko ma, n'o ye Modibo Keyita, ale fana ye ɲɛfɔli kɛ ɲinan samiya min tɛmɛna nin ye, gɛlɛya jumɛnw ye i k'a dɔn jamana sɔrɔ, n'o de kɛra sababu ye ka an sigi an sen sabara kɔnɔ baloko ko ani k'a dɔn gwɛya wɛrɛw la sɛnɛko la ale y'i da don o la ni k'a bɛɛ lajɛrɛlen maana fɔlɔ o turu bɛɛ lajɛrɛlen dara ni ka da korona kun k'a sabu kɛ ale ye degun belebele kɛ san tɛmɛnen na a k'o kɔfɛ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn ji yɛrɛ nacogo ale ye colo colo la cogo min na o fana kɛra degunba ye sɔrɔ la i k'a dɔn sɛnɛgun kan a ko min ye minisiri ka o kumaw kɔfɛ fana a y'a jira k'a fɔ nin ɲamana gɛlɛya misɛnnin gɛlɛya misɛnnin dɔw bɛ yen n'o ye lakanabaliya ye o fana ye degun don marabolo caman na ɔ nka min ye nin bɛɛ tɛmɛna sa mais fɛn bɛ se ka kɛ ɲinan waasa sɛnɛko ka kɛ bili haki ye jamanakuntigi ale yɛrɛ de ye i jɔ i cɛjɔyɔrɔ la k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛyaba caman minnu bɛ yen ni soni sigira olu kan o tuma a bɛ sɛnɛkɛla bɛɛ lajɛrɛlen wele hali bi n'a ka bi an ka daba ta an ka cɛsiri waasa i k'a dɔn wali jamana munɛ bɛ se ka bɔ an na cogo min na mali yɛrɛ ka se ka sɛnɛ kɛ dun ka fa k'a kɛ tarafatayini ye i k'a dɔn an kana dulon maa si la darɔ dumuni donfɛnw ani sɛnɛfɛn wɛrɛw la a ko a y'o laɲini kɛ a ko baaraw tɛ se ka sabati fɔ sɛnɛkɛlaw ka kɔkɔrɔ don sɛnɛkɛlaw kɔkɔrɔ donni fɛn fɔlɔ o ye sɛnɛ maɲɔgɔlɔ ye a ko i k'a dɔn awa jiko min bɛ yen n'o bɛ ala bolo fɛɛrɛ dɔw tigɛra jiko la kabi Amadu Tumani Ture bɛ yen waati min na n'o ye ka sankurunin bila ale ka yɛlɛ sanfɛ ni nka i k'a dɔn awa mun d'a ma da kaba ka sin ka taa gɛlɛ ci ye san ka sin ka suuru ko baaraw ko i k'a dɔn ni kura bɛna fiyɛ o la ɲinan samiya dontɔ ani fo bɔtɔ pankurunin bɛ wuli ni ka taa sanji kɔni diyagoya kɛrɛmatigɛ o ka suuru Asimi ko baaraw o fanga bɛna bonya nɔgɔ ko min yɛrɛ kɛlen don i k'a dɔn kirikara wakika ye aa a ko i k'a dɔn a ye hakili jagabɔ kɛ jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ mais bɛ se ka kɛ waasa sɛnɛkɛlaw ka nɔgɔ sɔrɔ subvention na san tɛmɛnenw na subvention kuma min fɔ a bɛ di 2200 n'o ye 11000 francs ye jamanakuntigiw ye jateden bɛɛ lajɛrɛlen sigi ɲɔgɔn kunna k'a dɔn k'a fɔ jɔn ko ala gɛlɛyaba bɛ jamana kun nka o bɛɛ n'a ta min ye i k'a dɔn engrais a ka subventionné min ye i k'a dɔn awa 2500 i k'a dɔn a cayalenba a ka kɛ o ye ɔ danfarada min b'o ni san tɛmɛnenw ta cɛ o ye 300 ye ɔ jamana bɛ cogoya min na gɛlɛya ni diɲɛ kuru kara b'an kɔ nin waati in na o tuma jamana ɲɛmaa kɔni ye musaka belebele bi waasa nɔgɔ a bɛ se ka di sɛnɛkɛlaw ma ɲinan 2500 o ka kɛ subvention ye fan bɛɛ lajɛrɛlen fɛ a dilen kɔ subvention na ne bɛ kɛ waasa maa minnu bɛ yen n'olu ye kurutukurutu n'u b'u yɛrɛ kɛ sɛnɛkɛlaw dɛmɛnibaaw ye k'a sɔrɔ sɛnɛkɛlaw jugukisɛ bilen don eh, olu yɛrɛ de bɛ sɛnɛ gun kan ah. u bɛ nɔgɔ labɔ dugutilaba fɛ ah. i k'a dɔn u ni chef secteur u ni magasiniers n bɛ se k'a camanba de tɔgɔ f'i ye minnu bɛ yen ni sɛnɛ ɲɛmaaw don togodaw la u bɛ nɔgɔ bɔ ah. dugutila fɛ u ni eh, magasiniers ni chef secteur k'a di julaw ma ka sɛnɛkɛlaw to tulo la dugutila fɛ o caman Asimi ko ɲinan hmm. minisiri min bɛ sɛgɛsɛgɛlikɛlaw de ka sigi maa o maa bɛ yen n'i ye sɛnɛkɛlaw ka nɔgɔ kelen bɔ k'a di dogodogonin sira fɛ ah. i k'a dɔn ta ka da i kan o dugujɛ bɛɛ i ka gɛn ka bɔ i nɔ na. Payi. Wa i ka wele fanga na hmm. i k'a dɔn o kuma o sariyaw tara min ye nɔgɔ min bɛ yen n'o ye i k'a dɔn an ka bamanan bolola nɔgɔ ye hmm. o ka di i k'a dɔn 500 i k'a dɔn k'o ye ɲinan ta ale fana ye o laadaw n'o hakilinaw bɛɛ lajɛrɛlen tara ninnu n'a ɲɔgɔnna hakilinabaw hakilinabaw de kuma fɔra nin sɛnɛ sigi kɛnɛ kan min kɔni na Asimi ko a b'a fɛ mm. sɛnɛkɛlaw ye cogoya sɔrɔ kɔɔriko la ɲinan cogo min na mm-hmm. kɔɔri kɔfɛ balo yɛrɛ ka sɔrɔ Mali kɔnɔ mm. an yɛrɛ k'a dun k'an fa mm. k'a tɔ ta ni ka taa di wali jamanaw ma eh, kunnafoni filɛ an ye min bɔ Info Matin na a ka bi don bɔli la Amadu Konare ne Amadu Konare misirima n'a ye dɔnkili da tiɲɛ maa min mana a lamina a b'i tori ka gɛrɛ o de la siga t'o la Amadu Konare n bɛ n bolo bugɔ ka don ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvel Horizon ɲɛdankura o don sɛbɛnni kɛbaa a tɔgɔ de ye ko Dɛnba Kɔntɛ Dɛnba ko di Dɛnba ko Amadu Konare k'a dɔn dugu tɛ diya ko bɛɛ lajɛlen ka dɔɔnin sɔrɔ tiɲɛ jamana tɛ basigi ye a fɔ hakili ka to bɛɛ lajɛlen na sigi Amadu Konare k'a dɔn foroba cakɛda dɔ b'an fɛ a bɛ Segu u k'a ma Comatex SA anw k'a ma Segu ko Komina o don Komina i k'a dɔn a ɲɔngirila a bɛ ni ka san damadɔ bɔ Amadu Konare a ɲɔngirilen a ye maa caman de ka na bɔ o kɛra dɛ sabula baarakɛla minnu bɛ yen Amadu Konare a ka ca maa ba yirika yirika caman Amadu Konare k'a dɔn denbayatigiw don min y'u dahirimɛ ye o ɲɔngirila sigi Amadu Konare ne Komina tɛ se ka wuli nka baarakɛla minnu bɛ yen ni u ka hakɛ bɛ awa Komina na u niyɔrɔ ka kan ka di u y'u sen don k'u bolo don wajibi gouvernement caman dɛmɛna olu ye nɛgɛnni ani nkalon tigɛ Amadu Konare k'a dɔn dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kokala Mayiga tiɲɛ jala fɔli ani ko kɛli o de ka d'a ye a kun ye layidu ta Comatex ye k'a fɔ ha ka ja u k'u kɛ pewu n'a seginna Bamakɔ dabali ni fɛɛrɛ kura bi tigɛ min kɔni ye u bolola wari ye u wɔsi kɔni hali n'a bɛɛ lajɛlen ma sɔrɔ ale na fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ dɔ ka sɔrɔ a la n'o sɔrɔla i k'a dɔn taalen ɲɛfɛ dɔɔnin dɔɔnin a na kɛ o kɛcogo la min ye taama ye utikalo san 2021 i k'a dɔn dɔn premier ministre kun tɛmɛna Segu jamana na a ye layidu in da maaw ɲɛna ko in sumayara i k'a dɔn gɛlɛya dulonnen don o tɛ Amadu El Konare a ye min fɔ a ko Comatex baarakɛlaw 600,000 Amadu El Konare i k'a dɔn o kɔni bɛ d'u ma sabula wari in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan sefa wari miliyari 2 don Amadu El Konare i k'a dɔn o de juru bɛ ayiwa baarakɛlaw ko juru de bɛ ayiwa jamana ɲɛmaaso la Amadu El Konare a ko n'o dira i k'a dɔn a tɔ fana bɛ boso dɔɔni dɔɔni Amadu El Konare i k'a dɔn dɔɔni dɔɔni dun tɛ tɔtɔ ko la fiyewu premier ministre kɛlen ka nin kuma in fɔ nka a kun ye ayiwa dabali tigɛ maa minnu bɛ n'olu kalannen don kan ka baara in ɲɛnabɔ Amadu El Konare wari tun bɛ di fɔlɔ cogo min bɛɛ de bɛ wele u ko min ma billetterie Amadu El Konare k'a dɔn o ka suma wa o munumunu salo ka bon Amadu El Konare a ŋanamu fana ka bon kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko u nana fɛɛrɛ kura ni dabali kura tigɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ a bɛ kɛ nin kɛcogo in na wari tilali o tuma baarakɛla fɛn o fɛn bɛ yen n'i ka juru bɛ jamana na i ka taa kɔnti dayɛlɛ banki la o de ka teli Amadu El Konare k'a dɔn ŋanamu ŋanamu t'o la sonyani t'o la o fana suturalen bɛ sɛbɛnnikɛla ko ko in sumayara ka da o de kan nka i b'a ye k'a fɔ a bɛ ka kalo kelen bɔ Amadu El Konare i k'a dɔn min ye kɔnti bankɛri ye baarakɛla bɛɛ lajɛlen kɔni tilal'o o fana na Amadu El Konare k'a dɔn hali bi sigi kelen don ka kɔnɔni kɛ sɛbɛnnikɛla ko a da bɛ gouvernement de la wa yalima mun de kɛlen bɛ k'a ko dulon a ko sɛgɛsɛgɛliw ni jateminɛw y'a jira k'a fɔ gouvernement tilala baara la sabula 600,000 min ni Choguel y'a layidu ta a warijɛ dalen filɛ Amadu El Konare k'a dɔn gɛlɛya bɛ yɔrɔ fila de la min ye syndicat bolo fila ye o de b'u ka ɲɛmaaya la Amadu El Konare olu de bɛ wulikajɔ la ɔ syndicat bolo fila i k'a dɔn olu bɛn tɛ ko la wari in tilacogo la syndicat bolofara fɔlɔ Amadu El Konare o ye syndicat ye min n'u bɛ UNTM na o kɔni y'a ɲini k'a fɔ 600,000 min bɛ di i k'a dɔn a 20 o 20 30 ka bɔ a la maa minnu y'u dɛmɛ baara la n'o y'u ka avocats ye olu ka sara ka d'u ma Amadu El Konare i k'a dɔn syndicat bolo tɔ kelen dɔ in o tɛ o ma jɛn n'o ye o ko ayi o bɛ o fana den n'u bɛ CSTM na o k'o ti kɛ wari kunfɔlɔ min bɛ di i k'a dɔn olu ka wari bɛ d'u ma baarakɛlaw ɲɛnina u sɛgɛnna avocats na kɔ kɔnɔ Amadu El Konare k'a dɔn gɛlɛya in nana dulon syndicat bolo fila ni ɲɔgɔn cɛ ɔ wari dalen filɛ a bɛ tila tilacogo jumɛn na a ko kɔsa in na sa min ye docteur Choguel Kokala Mayiga a ye tabale gosi tuguni nin ye mun ye i k'a dɔn wari sɔrɔla ka ban wari tilali fana syndicat bolo bɛ i nin don la layidu taara o tuma minisiriw wele joona jɛnɛ k'u sigi kɛnɛ kelen kan a banna i k'a dɔn awa min kɔni ye ko ye a ka ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye fɔta sɛbɛnnikɛla ko ayiwa dɔgɔkun tɛmɛnen yɛrɛ de koyi minisiriso min n'o kan k'a ko ɲɛnabɔ Amadu El Konare i k'a dɔn o de ye ministère de l'urbanisme o don de l'habitat des domaines de l'aménagement de territoire ale don ani et de la population kosɛbɛ Amadu El Konare o ye tabale gosi ka syndicat bolo in fila in wele u ka ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ avril kalo tile 11 tɛmɛnen tiɲɛ Amadu El Konare k'a dɔn maa saba olu nan'u jɔ kɛnɛ kan kalaw maa saba fo maa naani Amadu El Konare i k'a dɔn awa syndicat bolo min bɛ yen ni olu n'u bɛ n k'i ɲininka UNTM na olu nana ni maa saba ye Amadu El Konare i k'a dɔn awa syndicat bolo dɔ in min bɛ CSTM na olu y'u ka maa kelen bila ka na Amadu El Konare tuma min ayiwa n'u ayiwa u nana dafa kɛnɛ kan minisiri ye ɲininkali kɛ ɛ aw ye maa saba ye nin ye jɔni ni jɔni ye aa ne ye ayiwa syndicat bolofara ye nka tɔ fila y'an ka avocat ye avocat a ye taa kɛnɛ ma joona awɔ ɛ minisiri ko ten o ɛ avocat fumale kan awɔ mais avocat ka kuma tɛ yen fɔlɔ tiɲɛ na on a convoqué les deux syndicats olu ka nasɔngɔ b'olu bolo sa olu ka kɔ kɔnɔ n'a ye avocat tugu a kɔ yɔrɔ a bɛna baara gɛlɛya minisiri ko avocat kuma tɛ yan syndicat bolo fila min ni y'olu wele olu mago b'olu de la olu de bɛ na olu dɔrɔn o tuma olu dɔrɔn avocat aw ka taa jɔ kɛnɛ ma kosɛbɛ n'a bɔra n'u bɔra tuma min ni min b'u fɛ u n'o fɔ a ye o ka ɲi Amadu El Konare k'a dɔn tuma min n'u nana segin ka kuma minisiri ko petu i k'a dɔn gɛlɛya wɛrɛ t'a la bilen koyi wari dalen filɛ nin ye mɔgɔw dulonnen don mɔgɔw ka mɔgɔw mago b'u ka wari la u dɛsɛlen don k'a sɔrɔ aw maa fila ka bɛnbaliya la o tuma n'a ma bɛn ko la wari in bɛ taa bila bɛɛ ka kɔnti la kelen kelen o kɔfɛ aw ɲɛna ma awɔ a bɛ taa bila bɛɛ ka kɔnti la sabula premier ministre ko a ko i k'a dɔn 600,000 in ka tila i k'a dɔn kalo nata in na 121,000 o fana bilalen don o bɛna tila o tuma a y'a lajɛ a ka hakiliw fara ɲɔgɔn kan sabula nin ko ninnu a bɛna ni gɛlɛya gɛlɛya caman de ye yanni san 2022 min kɔni wulikajɔ ni cɛsiri ye Choguel Kokala Mayiga ye layidu ta k'a fɔ a na ko caman kɛ min bɛ se k'a to mɔgɔw bɛ lafiya nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Nouvel Horizon kɔnɔ ɲɛdankura karamɔgɔ Daba Tunkara i jɔ Jɛ ka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn. Nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamakɔ. Kafo jiginɛw ka bonyamasegin bɛ aw ye. Amadu Ali Konarɛ ne n bala cogo bɛ di karamɔgɔ Daba Tunkara an n'an tɛgɛ don ko kura tun kunnafonidi sɛbɛn Mali Horizon Bruno Jito Segibeji Bruno a ye sɛbɛn kɛ Bruno ko a bɛɛ n'a ta n'i mɛnna fɛn o fɛn makun na a ka kan i ka ɲininkali kɛ ɔ ni ŋaniya juguya tɛ jaabi ɲuman na d'i ma aa a ko o kɛra ministère de l'économie a fɔ olu ta ye wo a ko min ye waati tɛmɛnenw na n'i hakili b'a la kalo in tile 6 aa Mali Horizon u ye fasiri belebele kɛ fasiri min na i k'a dɔn u ye tɛngɛlɛ Mali bolokɔni ta ni k'a sin Mali yɛrɛ minisiri min ɲɛsinnen don wagadenko ma n'o ye Aluseni Sanu ye aa i k'a dɔn u ye titiri min d'a ma i y'o dɔn de u ko le ministre Sanu sans nous le peuple aa i k'a dɔn a tun bɛ tali kɛ mun na waati dɔ tɛmɛna jamanaden dɔw de ye hakilina ta ko i k'a dɔn musaka bolofara dɔ ka dayɛlɛ i k'a dɔn BDMSA la n'o ye kɔndu ye mun na i k'a dɔn maliden fɛn o fɛn b'a fɛ dɛmɛ ka ɲɛsin an ka i k'a dɔn finitigilakaw bilama ma u ka taa u ka 20 20 ni 10 10 bila o kɔnɔ waasa a bɛ se ka kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin jamana ma nin waati gɛlɛn ninnu kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn o bɛ waati jan bɔ nafolo in yɛrɛ ko kɛra cogo di wari joli b'a kɔnɔ a taacogo bɛ cogo di dɛ i k'a dɔn minisiriso maaw kun da dilen don tɛtɛw fɛn tɛ ka fɔ maaw ye ɔ min ye maa min bɛ yen n'i y'a ɲini jamanadenw fɛ a y'an dɛmɛ a ka to ka kɔndu ni dɛmɛ cogoya ɲɛfɔ o bɛ maa tɔw laɲagari wa minnu ye dɛmɛ kɛ olu bɛ da jigisigiw baaraw bɛ na ɔ u mɛnna sira la sa min ye Mali Horizon ye sɛbɛnni kɛ sɛbɛnni min yɛrɛ la sa i k'a dɔn minisiriso yɛrɛ wajibiyara u ye jaabi bɔ i k'a dɔn ni k'a bitali kununko bataki dɔ sera Mali Horizon maaw ma ni ka i k'a dɔn a danganamaya diɲɛmaa k'a ye k'a jira k'a fɔ ministère de l'économie et des finances olu kɔni bɛ bɛɛ lajɛrɛlen ladɔnniya k'a fɔ kɔntu min bɛ yen n'o dayɛlɛla BDMSA la waasa ka musaka bila a kɔnɔ dɛmɛ yɛrɛ nasiratigɛ la ka ɲɛsin cɛmancɛrɔ fɔra ma aa ko a nafolo kɔnɔ ko o de filɛ nin ye koyi sefa wari 100 000 000 i k'a dɔn ani 100 000 ani 50 000 n'a kunkanfɛ i k'a dɔn ko o de b'a kɔnɔ a daminɛ ani bi cɛ 100 millions. Maliyɛnw bolo sumayara han. Ah mais ni fɛn kibaruya tɛ ka di a bɛ suma de o. Mais 100 millions, c'est trop peu. N'a kɛra ko bi Mali journal la u b'a kalan malidenw a ye dɛmɛ kɛ nafolo min na nin hakɛ b'a kɔnɔ e min sigilen filɛ i hakili bɛ jigin wa i bɛ laɲagari i bɛ dɔ bila a kɔnɔ ɔ nka n'aw ye compte dayɛlɛ kalo 6 kalo 5 k'a maga sumalen to gwɛya bɛ yen an bɛ nasɔngɔ ɲini na. Bon mɔgɔ bɛ ɲinɛ a kɔ. Amadou Ali Konaré, moi je vais donner la solution au ministre de l'économie et des finances. Il est à l'écoute. C'est-à-dire que solution min bɛ na, malien ka teli ka wari bɔ min na, a ka teli, a jamana bi sɔrɔdasiw bi dɛmɛ sɔrɔ sisan. Fɛn kelen. O ye jumɛn ye? Qu'on organise un téléthon. U ka premier ministre wele. Assimi Goïta ka ye kɛnɛ kan. Ministre des finances ka ye kɛnɛ kan. U ka viseli kɛ. Jamana soba sobaw. U k'o ɲɛmaa bɛɛ invité. Joona. O tɛ kelen ye. Mali jagokɛlaba jagokɛlabaw u k'a kelen kelenna bɛɛ lajɛlen t'a tɔgɔ ma k'o invité. Kɛnɛ belebeleba dɔ sigi. Walahi. Ala sago a sago. Jamana mago b'a a ka dɛmɛ na. Kɛnɛ kan. Min se ye min ye. Min se ye min ye. Aa o tuma nin y'a ɲɛ. Amadu Ali Konare an bɛ fara ɲɔgɔn kan sa. Walahi tile o su kelen walima a tile kelen. An bɛ 2 miliyari sɔrɔ. N'an ma 3 miliyari 5 miliyari fara ɲɔgɔn kan i k'a fɔ ma to. Wulibali don. Tenante. Wulibali don. Minnu bɛ chèque di min bɛ warijɛ di min bɛ promesse di. U ka nin lamɛn dɛ. Ne hakili b'a la an delila ka nin kɛ o. Coupe d'Afrique Mali 2002. Alpha ye nin ɲɔgɔnna de organiser Kuluba. Alpha yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan. Premier ministre bɛ yen ministre bɛɛ dafalen bɛ. Mali jagokɛlaba jagokɛla dɔw ye 100 millions dɔw ye 200 millions di. Mali faama ɲɛna ni jagokɛla bɛ sin ka a bɛ ko dɔ kɛ dɔrɔn non non non. Yɔrɔnin kelen. Voilà la solution. Yɔrɔnin kelen. Parce que min bɛ dɔw bolo sumaya dɔw yɛrɛ de ma da fana a bɛ di minnu ma olu ka bila la dɔw fana ma da o. Bon n'u bɛ nin organiser u bɛ n wele agent de communication bɛ n bolo ne de b'a labɛn a kan ka kɛ kɛcogo min na. Ɔ nka jelikuntigiw fana aw bɛ wele dɛ. Mais bien sûr. Aw fana ka dɛmɛ kana kɛ. Jeliw bi. Jamana ko tɛ de. Jeliw n'i ye so jalen ye jamana basigilen tɛ. Aa n'anw fana ma anw de bɛ mɔgɔw kɔnɔ turu ka dusu don mɔgɔw la ka taa ni wari ye. Nka aw yɛrɛ fɔlɔ ma dɔ bila o tɛna maa tɔw fana. Jatigiw de b'anw dɔn. Ni jatigiw ma fɛn k'an bɛ mun kɛ? Naam. Tabarikala sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye i k'a dɔn minisiri Aluseni Sanu a kɔni ye danganaya di u ka taa BDM la ka sin ka taa a numéro cɔki cɔki ka sin k'a wari bɔ k'a da parara a ko sefa wari 100 000 000 ani 100 000 a n'a kunkanfɛ o de bɛ i k'a dɔn nafolo bondo in kɔnɔ an bɛ waati min na i ko sisan ɔ sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn awa minisiri ko aa u bɛ foli di maa o maa bɛ yen ni olu kɔni ye 20 20 ni 10 10 ni 100 100 bila a kɔnɔ u bɛ anw fo ni ka an ko ɲuman waleɲuman dɔn k'a sabu kɛ i k'a dɔn jamana bɛ gɛlɛya min na, maa ka sɔn ka dɔ bɔ ka taa bila ko ka jamana furancɛfanga dɛmɛ, a k'o ye ŋaniya ɲumanya o baara ye. Ɔ, min bɛ tali kɛ, i k'a dɔn k'a fɔ o de hukumu kɔnɔ, u ko min ye minisiri e ko a ma hakilina kura ta sa de, a ko min ye sa k'a daminɛ bi la fo ka taa min kɛ ntɛnɛn o ntɛnɛn, i k'a dɔn u na taa kɔntu in kɔnɔna nɔjɛ ni ka na i k'a dɔn a kɔnɔ kibaruya bɛɛ lajɛrɛlen di malidenw ma. A bɛ ka dɛmɛ kɛ nafolo min na, nin hakɛ de b'a kɔnɔ, nin hakɛ de bɔra a la walima fɛn ma bɔ a la fɔlɔ, u n'o kibaruyaw bɛɛ lajɛrɛlen di. Ɔ, u kɔni ko kab'a daminɛna fɔ bi, minisiri yɛrɛ y'a perepere tigɛ ko dɔrɔmɛ kelen ma bɔ wari la fɔlɔ, k'a bɛ ka bila a kɔnɔ cogo min na, a b'a cogo ni na ten. Kunnafoni filɛ. Bɔbɔkɛ in ka sanu kɔni don yen, nka ale t'a dun, maa wɛrɛ t'a maa wɛrɛ t'a dun. A fari fan bɛɛ dɛ. Bon, o de e ma ministre de la justice ya? Walahi. U bɛɛ, c'est à dire, ils partent nonchalant. Nka siraw, nka siraw ɲɛ. Siraw ɲɛ dɛ. Siraw ɲɛ. Naam. Kunnafoni filɛ. Bruno Jito Segibeji, ale de y'a sɛbɛn. Amadu Konare, n bɛ n bolo bugɔ ka don. A don. N bɛ bɔ ni sɛbɛn ye, sɛbɛn min n'u k'a ma Le Soir de Bamako, o Bamakɔ wula. O don. Amadu Konare. Ne. Wulikajɔ ani jateminɛ. Jamana den caman kun y'a ɲini. Amadu Konare k'a dɔn ko dɔw kɛra jamana kɔnɔ. A ka sɔgɔbɛ sɔgɔbɛ ni k'a sɛnsɛn. A ɲɛ ka se ka dɔn. Amadu Konare, i k'a dɔn awɔ, ko kɔrɔ yugubali. A bɛ na ni ko caman ye. O bɛ kɛ. Mun don? Ɲama. Min ye Laya Jara ka fɔ ye. Laya. A ko jamanaden kun y'a ɲini waati camancɛ fanga nana. Fɛn o fɛn kɛra jamana kɔnɔ keleku la walima a ma faamuya, a bɛɛ lajɛlen ka juguba ni k'a sɛgɛsɛgɛ. Amadu Konare, i k'a dɔn a don ni bi cɛ, bi kuma caman kun fɔra. Ɔ, nka kunnafoni labanw kɔni y'a jira, Amadu Konare, jamana ka soba minnu bɛ yen ani jamana ka dugukoloba minnu bɛ yen, minnu kɔni tɔnɔma dara walima k'a feere IBK tile la, Amadu Konare, caman kɔni ye ŋaniya siri k'a fɔ a kow ma jɛya, a dɔw kɛra dogodogo ni dogo de la. Ɔ, jagokɛlaba caman bɛ yen minnu kɔni y'u kɔngɔ fa dugukolo walima a yɔrɔw la. Sɛbɛnnikɛla ko a feerela cogo minnu na, caman kɔni y'a jira k'a fɔ a ɲɛma dɔn. Ayi. A kɛra dogodogo ni dogo ye. Sabula n'i ye jateminɛ kɛ ka miiri kɛ, Amadu Konare, k'a dɔn nin yɔrɔ belebeleba denw, a kelen o kelen bɛ miliyari caman sɔrɔ. N'a fɔra nin bɛɛ lajɛlen feerela, a sɔngɔ taara bɛn miliyari 24 ma, o bɛ maa gan i kamana na. O tuma a ko ka sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ. Sɛbɛnnikɛla ko awa, minisiri min n'a bɛ kiiri kunna, o kɔni kun ye yamaruya di kɛ k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw ka kɛ. A sɛgɛsɛgɛli bɛɛ lajɛlen gunna ka taa dɔn a feerela cogo min, maa min y'a feere, min bolonɔ bilala sɛbɛnna, O kɛra ka ban. A feera maa minnu ma, a bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛdɔnna ka ban. Ko wulila. A tɔ tora kiiri yɛrɛ de bɛna wuli sa. I k'a dɔn a ko ka taa ɲininkali kɛ sa, maa minnu ni maa minnu tɔgɔ b'a la, Amadu Konare, o de bɛna ɲɛɲini. U ka frontière. Sɛbɛnnikɛla ko nka sɛbɛnfura ninnu dalen bɛ awa kiiribulon kɔnɔ, nka da dennen don a kan ka da mun kan? A ko n'i y'a ta k'a lajɛ, Ala ka hinɛ Ibrahim Boubacar Keita la, a tile, Amadu Konare, k'a dɔn a kɛra jamana ayiwa sɔgɔbɛ sɔgɔbɛ ni jamana ka walankata min kɔni ye dunkojugu cɛjugu ye. Taasi t'a la, miiri t'a la, bɛɛ lajɛlen y'i bolo sɛbɛkɔrɔ fa. Amadu Konare, i k'a dɔn o min kɔni kɛra a donnama in kama, ayiwa, i b'a ye k'a fɔ maliden nisɔn ma diya kosɛbɛ. Ɔ, min kɔni ye an ka yɔrɔw ye, an ka foroba du, Amadu Konare, k'a dɔn dugukolobaw ninnu feerela feerecogo minnu na, jamanadenw kɔni y'a wajibiya jamanakuntigi kura kan, Asimi Goyita, a k'a ɲɛɲini. N'a sɔrɔla ko ɲɛdɔnna, ko sɛgɛsɛgɛra, a kɛra kɛcogo minnu na, a ɲɛdɔnna cogo minnu na, Amadu Konare, k'a dɔn kunnafoni de kan ka boloda. Jɔn ni jɔnni de kan ka ɲangi, jɔn ni jɔnni de kan ka ayiwa wele, Amadu Konare, olu ɲɛma fɔ. Nka min kɔni ye yɔrɔ sanbaw ye, Amadu Konare, k'a dɔn ayiwa du belebeleba 27 bâtimentw ye, Amadu Konare, o de feerela. Sɛbɛnnikɛla ko a feerela minnu fana ma, o de y'an ka jagokɛlaba caman bɛ yen, olu de y'a bɛɛ lajɛlen san. Amadu Konare, feere ninnu dɔw y'a jira k'a fɔ a ka wuli, Amadu Konare, dɔw y'a jira k'a fɔ a ka dabila walima u ka wele ka t'u ɲangi. A mana tigɛ da o da da la, keleku ni fiɲɛ caman de b'a la. Ni hakili b'a la waati la, i k'a dɔn cakɛda dɔ bɛ yen ko ACI, o directeur général kɔrɔ dɔ bɛ yen, Amadu Konare, k'a dɔn to a kun fɔra, o y'a ɲini k'a fɔ gundo minnu kɛra ani fɛn minnu kɛra kɔnɔ, faama minnu tɔgɔ b'a la, kun y'a ɲini k'a fɔ a bɛ kuma. Miliyari 24, o dɔgɔyara kojugu. Amadu Konare, kuma wari tɔ bɛ min? Dugukolo ninnu dɔw, a kelen dɔw bɛ miliyari 24 sɔrɔ. N'a fɔra nin bɛɛ lajɛlen feerel'o la, Amadu Konare, a bɛ maa gɔn i kamana na. Sɛbɛnnikɛla ko ko in dun daminɛna bi la ko tɛ. Ɔ, min ye faamaw ye, u fɔ fɔra ɲɔgɔn kɔ. Amadu Konare, k'a dɔn fanga tɛ yen min kɔni sera ka ko in se k'a sɛgɛsɛgɛ. Nka Amadu Konare, an ka kangari kelen da ɲɔgɔn ye: ni maa min ko i ti ɲɛ sɛmɛ yeli ko i ɲɛ na, sɛmɛ n'i k'i fo i k'o ye, Amadu Konare, fɛn saba bɛ yen, i b'o tiɲɛ. I bɛ bu pɛrɛn, i bɛ pasa tigɛ, i bɛ kolo kari. Pawu, aa, o kuma a ka kɛ joona o. N'i ko i tɛ ɲɛ sɛmɛ yeli kɔ, i bɛ nin kɛ. Amadu El Konare, jamana jagokɛlaw a feerel'u ma, u y'u ka nafolo bɔ ka don a la. Maa minnu y'a feerebaa ye, n'olu de b'a sɛbɛnko ɲɛnabɔ, o ye kadiriw de ye dɛ. Olu de don. Kadiriw de kadiriw de y'a kɛ dɛ. Kadiribaw de y'a kɛ. A tuma u ka fara jagokɛla jagokɛla ka fɛn tɛ nin na o. Ayi. Jagokɛla ka mun bɛ nin na? N'i ko fɛn bɛ sugu rɔ, ni wari b'i bolo i b'a san dɛ. N'i ko fɛn bɛ sugu la, n'i ko n ka fɛn bɛ feere miliyɔn 5. Miliyɔn 5. Ni jagokɛla n'a ko n b'a san miliyɔn 100. N'i y'a feere o la, o de nɔ don wa? Min min ye wari minɛ sa, o ye wari kɛ cogo di? A n'a y'a dilan sɛbɛn kuraw kɛ cogo di? Nin kun ye sɛbɛn ye. Awɔ. An ye min bɔ Soir de Bamako kɔnɔ Bamakɔ wula. Karamɔgɔ Daba Tunkara, kunnafonidi sɛbɛn Sud Hebdo, i k'a dɔn olu yɛrɛ de ye nin kibaruya saalo ka bɔ Mali gendarmew jabalaba la. Aa, a ko i k'a dɔn alamisa tɛmɛnen avril kalo tile 7, a k'o kɛra i k'a dɔn wa don belebeleba ye Mali gendarmew bolo han. A ko min bɛ tali kɛ i k'a dɔn dɛmɛ, i k'a dɔn nin waati gɛlɛnba in yɛrɛ kɔnɔ, jango sunkalo ka tɔbɔtɔli ta k'a ɲɛsin gendarme bolofara caman ma, maa minnu bɛ yen n'olu ye filiyabaatɔw ye, den minnu bɛ yen ni gendarme denw don, falatɔw don, fo ka taa se minnu yɛrɛ ni binna jamana lakanani na. E ko i k'a dɔn maa caman ma i dusukun lakuma u ye wa? Sɛbɛnnikɛla ko balo camanba de k'a ta ni k'a di i k'a dɔn awa gendarme muso filiyabaatɔw ma, ka taa se min ye lɔkɔliminɛnw ma, k'olu di u den falatɔw ma, ani k'a dɔn ka dɛmɛ yɛrɛ ta ka ɲɛsin maa minnu bɛ yen ni olu ye gendarmew yɛrɛ ye n'u ni binna, i k'a dɔn olu ka denbayaw ma. A k'o baara de fanga bonyana kosɛbɛ. Sɛbɛnnikɛla ka fɔ la, i k'a dɔn awa alamisa don, a ko min bɛ tali kɛ i k'a dɔn kilew la, o kilew fana tara ka di, n'o ye yɔrɔ kuraw labɛnnen ye ka di gendarme bolofara min bɛ yen n'o ye groupe d'action rapide et de surveillance et d'intervention, n'an ko a ma GARSI, i k'a dɔn awa camp 3 kɔnɔ o baaraw kɛra. Sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a ta ni k'a lajɛ, min ye i k'a dɔn lahawuta so belebeleba don, min ye kɛnɛya yɔrɔ ye lakɔlidi gendarmew cogoya la, ka o fana koromokari ni k'o kile ta ni k'a di u ma. A k'o baaraw fana o sabatira a kɔnɔ. Sɛbɛnnikɛla ko nin bɛɛ lajɛrɛlen nunjuru dira i k'a dɔn minisiri min bɛ yen ni o ye général de brigade Dawudu Ali Mohamedine, ale min y'u ka minisiri ye, ɲɛmaaya tun bɛ ale bolo, i k'a dɔn ka fara gendarmerie ɲɛmaaba ni o ye i k'a dɔn général de brigade Samu Mɛnkɔrɔ Jakite. Aa, i k'a dɔn baara bɛɛ lajɛrɛlen kɛr'u ɲɛna min kɛra seereyaba ye. A ko kabi nin baara ninnu kɛra, gendarmerie yɛrɛ ɲɛmaa ni o ye i k'a dɔn général de brigade Samu Mɛnkɔrɔ Jakite, ale yɛrɛ ye kuma ta koyi. A y'a jira k'a fɔ nin kɛwale minnu kɛlen filɛ nin ye ka kɛ dɛmɛ ye maa ŋaniya ɲumantigiw, i k'a dɔn k'a daminɛ jamana faamaw la ka se jamanadenw ma, ani i k'a dɔn sɔrɔ bosobaw ni an ka kɛnyɛrɛ tigilamaw, u fɛn o fɛn bɛ ka ŋaniya ɲuman ta k'a ɲɛsin an ka jamana bolofara fɛn o fɛn ma, jango lakanabaaw, kɛrɛnkɛrɛnnenya la gendarmerie n'a bolofara fɛn o fɛn, i k'a dɔn a b'u fo ni k'u koɲuman dɔn. Opérateur min yɛrɛ bɛ yen ni o ye jɔsenba kɛ na, ni o ye i k'a dɔn Dɛnba Yatasa ye, foli taara ni ka ɲɛsin o fana ma, k'a jira k'a fɔ i k'a dɔn nin kɛwale minnu filɛ nin ye ni maa minnu bɛ k'a kɛ, direction des services sociaux des armées, i k'a dɔn ka taa se gendarmerie yɛrɛ ka mutuelle, ninnu bɛɛ lajɛrɛlen y'u dusukun lakumali mun kɛ ka ɲɛsin gendarmew ani falatɔ minnu bɛ yen ani muso filiyabaatɔw, k'u bɛɛ lajɛlen ka wale ɲuman dɔn u ɲɛ. I k'a dɔn a da sera o ma kosɛbɛ. A ye duwawu don kɛ minnu ni binna, ka weleda kɛ hali bi n'a ka bi laɲini min bɛ u fɛ, n'o ye Mali gendarmerie badabada a tun bɛ cogo min na kabi lawale, ka se ka i k'a dɔn seko ni dɔnko minnu bɛ yen, ani k'a dɔn senkola ni cɛfarinya min bɛ gendarmerie kɔnɔna la, ani ka kala yɛrɛ ni dɔn ni k'a dɔnnakari Mali lakanani na. U y'a jira k'a fɔ o de y'u ka cɛsiri ye. Ɔ, maa minnu b'o baara la, n'olu somaw kɔni i k'a dɔn ni gɛlɛya b'olu kan, falatɔ minnu bɛ yen ka se filiyabaatɔw ma, a ka kan waati ni waati jamana ka kɔfilɛ kɛ u la. A ko baara ninnu bɛ tali kɛ o de la. Ɔ, min ye Jakite, a ye foli di a ka minisiri ma, ale min yɛrɛ bɛ ka wulikajɔ bɛɛ lajɛrɛlen kɛ. I k'a dɔn n'i ye maa bila baara la, ka to ka y'a senkɔrɔ k'a dɛmɛ a la, o b'a laɲagari wa hali bi o bɛ i k'a dɔn a jigi sigi. I k'a dɔn gendarmerie maa ɲɛmaa, a y'o foli kɛ ka ɲɛsin jamana faamaw ma. Kunnafoni filɛ an ye min bɔ Sud Hebdo kɔnɔ u ka bi don bɔli la. Amadu Konare, n bɛ n bolo bugɔ ka don, a don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye, sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvel Horizon, min ye Mahamani Ture, nin y'a ka sɛbɛn ye. Ture ko di? Amadu Konare, bakɔrɔnin min mana se ka bugɔlijuru to a la, kana ɲininkali kɛ, o wolo de bɛ kɛ jibe ye. Amadu Konare, i k'a dɔn polisi cɛta, polisi cɛta kuma cayara, o kɛra, i k'a dɔn a furugufurugu cayara. Amadu Konare, i k'a dɔn ŋanamuŋanamu cayara. Sɛbɛnnikɛla ko nka sen da min ye directeur général Sulemani Tarawele, Tarawele, i k'a dɔn a kumana, ale de ye polisiso ɲɛmaaso ye. A ko ale kɔni a bɛ tiɲɛ fɔ dɛ, min kɔni ye kuma ye, ani ni awa taa ka segin kuma caman i k'a dɔn bolodalen don fan bɛɛ lajɛlen la kunnafoni di siraw fɛ Amadu Konare i k'a dɔn bibantɔ dalakolon tɛ a ko sen ale kɔni bɛ wuli k'i jɔ ayiwa kangaranga k'a jira diɲɛmaa la sen in polisi ta namara ma k'a la i k'a dɔn ŋanamuŋanamu ma k'a na a jabajɛlen don a b'o sɛbɛkɔrɔ fɔ sabula minnu ye baara in kɛ Amadu Ali Konare u ye baara min kɛ maa bɛ se ka da la k'a fɔ a kɛra tarafatani na a ko n'i ye ko ta k'u lajɛ lajɛ min ye cɛta o cɛta jamana in yɛrɛ de kɔni maaninfin siranna sabula n'a fɔra foroba ko ko o kan ka kɛ Amadu Ali Konare nkalon tɛ namara ni ŋanamuŋanamu bɛ k'a la n'i y'i miiri kɔrɔlenw na Amadu Ali Konare i bɛ da la k'a fɔ ŋanamuŋanamu caman de bɛ kɛ polisi ta sɔrɔdasi ta garidi ta Amadu Ali Konare i k'a dɔn a ŋanamuŋanamu fanga ka bon hali kɔsa in na dugukolo di min n'a kɛra ATT-bugu sow la n'i y'a ye jamanakuntigi y'a ko a ko bɔ a dɔgɔ k'a jɔ pewu k'a jɔ pewu k'a dakolon di k'a filenkolon di tiɲɛ nkalon t'a la Amadu Ali Konare min ye awa Sulemani Tarawele n'ale ye polisiw ka ɲɛmaaso ye a ko jateminɛ de kɛra ka sɛgɛsɛgɛli kɛ Amadu Ali Konare i k'a dɔn minnu binna sabula n'i y'u ka dosiyew ta k'a lajɛ Amadu Ali Konare i b'a ye k'a fɔ binkun b'u la i k'a dɔn maa tɛn'i da don bɛɛ lajɛlen la k'o fɔ ayi a ko tiɲɛ don min kɔni wulikajɔ ye hali kɔsa in na polisiso yɛrɛ kɔnɔna minnu yɛrɛ bɛ baara la a kun jirala k'a fɔ dɔw kan ka yɛlɛ sanfɛ ka jalaw sɔrɔ Amadu Ali Konare i k'a dɔn ayiwa min ye polisi jalatigiba dɔw ye olu jalakira kosɛbɛ wa i k'a dɔn min ye u dɔnna yɛrɛ fana u ye miliyɔn 2 minɛ u baarakɛɲa dɔw la ko jalana far'u kan Amadu Ali Konare o bɛɛ lajɛlen o bɛɛ lajɛlen ye tiɲɛ ye nka cɛta min kɔni kɛra Amadu Ali Konare a ko min ye nɔgɔ kisɛ kelen ye kɔnkuru min kɛra i k'a dɔn namara t'a la a ko sabula min ye polisiw ye i k'a dɔn a mɛnna min ye ŋanamuŋanamu ani nkalon ye tiɲɛ don o kun bɛ yen nka sen in recrutement Amadu Ali Konare i k'a dɔn polisi directeur y'a jira k'a fɔ namara ma k'a la a ko commission min sigira k'a daminɛ a daminɛ fo ka taa fɔ a forila Amadu Ali Konare jaabi minnu bɔra alamisa jan tɛmɛnen a ko i k'a dɔn nkalon t'a la a jaabi ye bila haki ye o tuma ale yɛrɛ bɛ se k'a sɛbɛntiya k'a fɔ min kɔni wulikajɔ ni cɛsiri bolo kura wɛrɛ o dalen don ŋanamuŋanamu bɛ jamana kɔnɔ o tɛ nkalon ye nka n'a ma kɛ min fana na o fana ka dɔn Amadu Ali Konare k'a dɔn minnu kɔni dara sen Amadu Ali Konare k'a dɔn i b'a sɔrɔ olu de n'a kun ka kan i b'a sɔrɔ olu yamaruyalen don fɛn o fɛn binna Amadu Ali Konare k'a dɔn k'a laminɛ i b'a sɔrɔ binkun de b'u la sabula commission min sigira directeur général de la police nationale min ye Sulemani Tarawele a y'a jira k'a fɔ ha ka ja maraka don maraka don Sulemani ye maraka don u la mun sigilen Kayi Tarawele ninnu kɔni bamananw don wa maraka n b'a f'i ye o de y'a Sulemani yɔrɔ ye Sulemani Sulemani Tarawele o don directeur général de la police ale don a ko sen in da kɔni bilhak namara ma k'a la an ka taa nin kun ye sɛbɛn ye Mahamani Ture ka fasiri don an ye min bɔ Nouvel Horizon kɔnɔ ɲɛdankura karamɔgɔ Daba Tunkara n'an tɛgɛ don tuguni min ye i k'a dɔn k'a fɔ kunnafonidi sɛbɛn i yɛrɛ k'a fɔ ten Express de Bamako Express de Bamako olu ye sɛbɛn kɛ u y'a jira k'a fɔ i k'a dɔn Mali i k'a dɔn carte ko e ko ɲɛ tɛna sɔrɔ a la ko gɛlɛyaden bɛɛ lajɛlen tɛna ban pewu wa a ko i k'a dɔn ma jamana ka di maaw ma minnu bɛ ɲɛdɔn kow la minnu yɛrɛ kɔni b'u miiri ka ko bi ni sini a bɛna kɛ cogo di n'o tɛ an kana an sigi de don min dugu maa jɛ ka ko dɔ kɛ o de bɛ kɛ sababu ye ka dɛgɛ da gore an ɲɛ don nataw la a ko carte NINA dekun tɛ dekun ye min ye i k'a dɔn maliden ma min sɔrɔ a la maliden minnu bɛ jamana kɔ kan janko aw minnu ye lamerikɛn taalaw ni faransi taalaw ye i k'a dɔn i ni tunkarandenw bɛ kibaruya sɔrɔ waati bɛɛ gɛlɛya min b'u kan carte NINA ko la i k'a dɔn awa a ma deli ka kɛ hɛrɛ ye sɛbɛnnikɛla ko o de kama sa jamana faamaw ye wulikajɔw de boloda conseil des ministres tɛmɛnen na aa minisiri min ɲɛsinnen don lakanako ma ale kɔni ye i k'a dɔn sɛbɛn dɔ don sɛbɛn min na o bɛna kɛ fiɲɛbɔda ye bɛɛ lajɛrɛlen bolo sabula ko min ye a carte NINA o a carte d'identité o a hihahi k'a bɛɛ lajɛrɛlen bɛna fara ni k'u fili poubelle ba kɔnɔ ni k'a bɛɛ nɔnɔ bila ni carte biométrique ye i k'a dɔn ni o ye i k'a dɔn subahana carte ye ni i kɔni tɔgɔ donna ni o ye kaban i ma taa diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ hali ni réseau tɛ yen n'i tɔgɔ donna i la bugunatigɛ bɛɛ lajɛlen de bɛ sin ka bɔ parara ka sin k'a bila ten jamana kɔnɔ e k'a dɔn ko nɔgɔ de bɔlen ko bɛɛ lajɛlen la nin ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta ni k'a lajɛ gɛlɛya tɛ gɛlɛya ye carte NINA ma min da anw ka jamanadenw kan a nana kɛ hali kalafiliw ma se bɛɛ lajɛlen kamana ganlen nalen don sabula i k'a dɔn hali su dɔ bɛ ta ka bila dɔw nɔ la maa minnu yɛrɛ bɛ yen n'u tɛ nina bilen i k'a dɔn ɲɛ foyi ma sɔrɔ wa jamanaden minnu taalen don dɔ ɲini na jamana kɔ kan u tulo b'an na nin waatinin yɛrɛ la a bɛɛ lajɛrɛlen bɛ ka tabarikala de fɔ sabula kariti nina ye degun min da u kan caman ka baara tiɲɛna caman ka sɔrɔ yɛrɛ nagasira k'a sabu kɛ kariti nina ko ni bugunatɛbɛ sɛbɛn ko ye o tuma jamana yɛrɛ de y'a lajɛ sa min ye i k'a dɔn kariti biométrique dɔ de bɛna bɔ CEDEAO ka jamanaw kɔnɔ i bɛ munumunu i sago ani dungɔ la k'a sɔrɔ i k'a dɔn i ma sɛgɛn i ma degun foyi ye k'o baara de bɛna kɛ minisiri ko a bɛna kɛ kɛcogo jumɛn na RAVEC dɔw kɛra ka jamanaden bɛɛ lajɛrɛlen bugunnatigɛw ta o de bɛna sɛbɛkɔrɔ lajɛ koɲuman maa kelen o maa kelen ka kariti biométrique jɔnjɔn dɔ bɔ i cogoya la min bɛna kɛ sababu ye i ka bugunnatigɛ ka nɔgɔ bɔ a la ka fili bɔ a la pewu i k'a dɔn o de bɛna di wa n'a dir'i ma a bɛ san 5 de k'i bolo k'a sɔrɔ i k'a dɔn a dati ma ban dɔw in dun ye san 3 san 4 i k'a dɔn ni nin dir'i ma i bɛ san 5 de kɛ i k'a dɔn k'a fɔ a labɛnw bɛɛ lajɛrɛlen b'i bolo wa i bɛ se ka munumunu i sago ani i dungɔ na a ko i k'a dɔn k'a fɔ awa CEDEAO jamanaw kɔnɔ a ko nin bɛna kɛ lafiyaba de ye ɔ jamanaden caman y'a ɲini sa i ka nin ko in teliya joona minisiri yɛrɛ ko fɛn o fɛn ye a minɛnko n'a baarako n'a ɲɛnabɔli o bɛɛ dalu tigɛlen don k'a b'a ta ye a tɔ tora sa ka don fɔ don min yɛrɛ la maaw bɛ wele i k'a dɔn k'a ko tɔni dakala ni ka carte biométrique ta ni k'a bila maliden gɛlɛya ka ban tunkarankew ka lafiya jamanadenw ka lafiya kunnafoni filɛ an ye min bɔ i k'a dɔn k'a fɔ awa n k'a fɔ ten Express Bamako kɔnɔ a ka bi don bɔli la Amadu Konare an bɛ minnu salo kɛ dɔgɔfiya la o bɛ bɛn ni ka segin ka na Cɛ ka pub e e e e e Amadu Konare fili bɛ kuma dɔn wa ayi e kan bɛ jɔni ma di ayi ne ko foli ni di ye foli o foli jouer maabakɔrɔ si janfalen fɛn o fɛn b'a kunkolo keleku a b'a hakili jigin waati dɔ la nin ye den Amadu Konare nin dɔnkili in bɛ bɔ don min a donnama in kama o y'a sɔrɔ ee cɛnin b'a tan ni fila fili la Segu o don an kɛlen bɛ ka gɛrɛnjuguba dɔ sigi Segu o don i k'a dɔn sinima de b'a tan ni fila fili la maa yɛrɛ ti kɛ gɛrɛn i Dante Makɔyi Bilenki ale tun ye Segu sinimaso gérant ye o don Alexo Dani Serano Ben an ka ca nin don an kɛlen bɛ ka groupe duman sigi Segu maa tɛ s'an na o a pari bɛ e Ala a bɛ hakili jigin o de la dɔw bɛ t'u kɛrɛ kan n kɛ ee nin don y'a sɔrɔ Mali ka di o tuma a kɛlen ka fɔ n'i ye Mali bisi a tulo bɛ bɔ o tuma a tiɲɛna kow tiɲɛna ayi don bɛɛ n'a dugujɛ kan siga t'o la bala cogo bɛ di tun Amadu Konare ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Express Amadu Konare i k'a dɔn o tɛ koyi min ye l'informateur kunnafonitigi sɛbɛnfura nin y'a bɔliko siɲɛ 647 Amadu Konare i k'a dɔn ayiwa su min bɛ diya kabini tile o diya bɛ dɔn n'a fɔra ko vote ka kɛ sini sinikɛnɛ kalo kelen kɔnɔ Amadu Konare sɔmi kɛlen don bɛn kɛlen don a kan bolonkɔni ɲɛsinnen bɛ cɛ kelen ma Aliyu Bubakari Jalo a bɛ sɔn ka kɛ président ye han ADP ya ADP Maliba Aliyu Bubakari Jalo Amadu Konare k'a dɔn sɛbɛnnikɛla ko a ko dalu de b'a bolo misaliw ni tamasiyɛnw ani hakilila caman y'a jira Aliyu Bubakari Jalo cɛ kelen to a caman Aliyu Bubakari Jalo a b'a dakan na Aliyu Bubakari Jalo b'a kumakan kan Amadu Konare kabini don min cɛ in y'i kanbɔ k'a na kɛ masakɛ ye Amadu Konare tamasiyɛnw y'a jira don o don kalo yeelen de bɛ kɔrɔta a ye don o don yeelen bɛ falen a ɲɛ Amadu Konare e ka jamana taabolo n'a labolo lajɛ bi lajɛ min ye maa minnu bɛ yen ni danaya tun b'a caman kan k'a fɔ nin bɛ sɔn ka nɔbɔ Amadu Konare a cɛ caman bɛ yen a bɛɛ lajɛlen burukusulen don walima tɔgɔcɛn y'u sɔrɔ o kɛra Amadu Konare walima u tɔgɔ donnen bɛ dibi la dɔw ni n'a y'i bɔ n'a y'i bɔ Aliyu Bubakari Jalo Amadu Konare Ala yɛrɛ sera a caman ma a caman fatura nin bɛɛ lajɛlen ye taamasiyɛn min bɛ Aliyu Bubakari Jalo bila ɲɛfɛ Amadu Konare sɛbɛnnikɛla ko Aliyu Bubakari Jalo ka fanga ɲininka Mali ka kɛ kelen ye waasa an ka kɛ fangabatigi ye kabini kununko a bɔra ka nin fɔ Amadu Konare maa min ma kɛ président ye a ye ɲuman ɲuman ta ka jamana den caman sɛgɛrɛ n faso tɛ n faso yɛrɛ tɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'o ye Mali de ye Aliyu Bubakari Jalo i b'a sɔrɔ a bolola nafa sera yen min ye forobaca ye a ma deli k'o kɛ Amadu Konare k'a dɔn tɔgɔcɛn t'a nɔfɛ wariko la ŋanamu suma t'a nɔfɛ sabula a bolo ma deli ka don forobaca la kɛnyɛrɛye a ye wulikajɔ de k'o la Amadu Konare nafolo nafolo minnu sɔrɔla a bolo maa minnu b'a dɔn ani wolodugu mɔdugu bɛɛ lajɛlen lajɛlen ko fonisire don, maa cɛsirilen don, wa maa sɛbɛ don. Amadu Ali Konare, sabula o bi dɔn kɛwalew ani baara la. O tɛmɛnen kɔfɛ, jamana kanu a bi kamalen in na fo ka se a dan na. O de la, Amadu Ali Konare, k'a dɔn dɛmɛbaa man dɔgɔn, a dɛmɛbaa maa kologirinba kologirinba jamana kɔnɔ, n'u tɔgɔ fɔra, mɔgɔw y'u dɔn. Jagokɛla bɛɛ, alimuw b'u la, walijuw b'u la. Amadu Ali Konare, k'a dɔn jamana maaba caman bɛ yen minnu ka kanu ni dɛmɛ talen bɛ awa ka dankɔrɔba in sɛgɛrɛ. A ko n'i y'a ta k'a lajɛ, vote dɔ kɛra, Amadu Ali Konare, parti 27, olu nana fara ɲɔgɔn kan, bɛɛ lajɛlen ko Aliyu Bubakari Jalo, ADP Maliba président d'honneur. Amadu Ali Konare, Jalo ka wulikajɔ ni cɛsiri, i b'o dɔn. K'a sɔrɔ bi ma se, vote tɛmɛnen na, Amadu Ali Konare, taamasiyɛnw y'a jira k'a fɔ premier ministre, premier ministre, a y'o bɛɛ lajɛlen da votew la. Ale dun tɛ politiki maa ye. Amadu Ali Konare, k'a dɔn a ma deli ka politiki baara kɛ, nka minnu bɛ politiki baara la san joli joli, Amadu Ali Konare, k'a dɔn a taara k'olu bɛɛ lajɛlen da. A ko misali bɛ kɛnɛ kan. A ko premier ministre kɔrɔ dɔ bɛ yen, Musa Mara, i k'a dɔn min ye Sumayila Bube Mayiga, Ala ka hinɛ, Modibo Sidibe, min ye Sɛki Modibo Jara ye, ninnu bɛɛ lajɛlen gɛrɛla fanga na fo premier ministre ya, u y'o kɛ, nka vote la a taara ka nin bɛɛ lajɛlen to. Siga t'o la. Amadu Konare, o ye taamasiyɛn ye, taamasiyɛn min barika ka bon, a yanga ka bon. A ko an bɛ donni minɛ i ko bi, maa minnu ni maa minnu ka kɔn bi ɲɛ san 1 san 2, n'u tɔgɔ fɔra, mɔgɔ bɛ sɔn k'a fɔ nin bɛ sɔn ka kɛ président ye. Amadu Ali Konare, ni min ma tɔgɔ tiɲɛ sɔrɔ, i b'a sɔrɔ o fanga banna, ni min fanga ma ban, i b'a sɔrɔ o fatura. Amadu Ali Konare, a kelen de bɛ sokɛ kan hali bi, n'a ka bi a bɛ girin. N'a fɔra vote ka kɛ, Amadu Konare, maa caman sɔminen don k'a fɔ transition in mana ban, n'a fɔra kala ka fili don o don, Amadu Ali Konare, a ɲɛ 40 ma, Aliyu Bubakari Jalo ka masaya fanga gɛrɛla Kayi. Han, o kuma anw bɛ Kayi sira la yen sa o. Mini an bɛ yen fɛngɛ, Aliyu Bubakari Jalo mana kɛ président ye. Taa yɔrɔ b'aw la ni yen dɛ, a bɛ taa Kayi cogo di? Kita sira tɛ bɔ de. Kita o tɛ tɛmɛ Kati fɛ de. A Kati fana ka yɔrɔ yan. A b'a ta an ka dabada wa an n'a ka avion ye. An b'a pan kunna. Aa kuma nin ye sa diyagoya na Bɛlɛdugu sen bɔ sɔrɔ lɔ ye. Diyagoya. Ni Bɛlɛdugu yɛrɛ den nin ma bɔ anw ka ko la, ne ne tɛ lafiya. N'an ma n'i m'a fɔ u ka goudron bɔ ka Bɛlɛdugu fɛngɛ. Aa o kuma an bɛ taa munumunu fo Banamba fɛ ka taa Banamba ka taa. Aa o kuma a kɛra kɛnɛ kan da ye. Awɔ, kɛnɛ kan da. O kuma an bɛ taa kɔmɔ bɔ fɔ Banamba. O bɛ kɛ fɔ Banamba. Ne y'o f'i ye, n ko ni kɔmɔ b'i bolo, boli b'i bolo, n'a tɛ se ka maa faa. An bɛ bɔ jɛmukan in na. N k'i k'a fili. Bi taa an b'a mɔfilɛ o. A bɛ mɔfilɛ. E yɛrɛ ko i bɛ t'i ka kɔmɔ lajɛ n'o bɛ se yarɔ kɔni nin ye kuma wɛrɛ ye. Nin kun ye sɛbɛn ye. An ye min salo ni k'a bɔ n k'i ɲininka, ayiwa, L'Informateur kɔnɔ, kunnafonitigi. Karamɔgɔ Daba Tunkara, kunnafonidi sɛbɛn Le Nouveau Réveil. Waati min na Aliyu Bubakari Jalo b'a la ka i k'a dɔn ketebilenni kɛ jamana jɔli la, aa e ko commune Zan Kulubali Joyila mara la, olu ka maire bɛ ka biɲɛ dun k'a ba tayi. Aa nin maire ninnu ja ka farin. Mais fɛn fana tɛ yen bilen o. Ka kɛ u bɛ ko dɔw kɛ, hali Mali président t'a kɛ. I y'a ye sa. Maire damadɔ, commune damadɔ bɛ yen min kɛlen filɛ nin ye. I ye Zan Kulubali commune, i b'o dɔn wa? Ayi. N'i tɛmɛna Bagineda la, o yɔrɔ in de a bɛ fɔ commune de Zan Kulubali. A tɔgɔ bɔra n kɔnɔ. Dugu jumɛn bɛ Bagineda kɔfɛ Segu sira la de? Ne y'o dɔn de. Ɔ olu dɛ, olu bɛɛ de bɛ Zan Kulubali commune in fɛ. A maire. Dugukolo bɛ yen dɛ. Ee ala, sɛbɛnnikɛla ko Mariam Konarɛ, a ko kunnafoni a bɔra ka bi tali, a ko min ye i k'a dɔn, awa, commune de Zan Kulubali, a filɛ Joyila mara la, n'i tɛmɛna Bagineda la, maire min bɛ yen n'u ko a ma ko Amara Jakite, aa nin fulakɛ in nin ma si ye maa si tɔ. Sɛbɛnnikɛla ko ko o ko bɛ yen n'o ni sariya bɛ taa fan kelen, a tɛ don o da fɛ. Fɛn o fɛn bɛ yen k'a dɔn ni korobokaraba ni haraba haraba, an ka sɔɔri sɔɔri k'a dun, i k'a dɔn o de y'a ka spécialité ye. A ko i k'a dɔn, awa, a kɛra sa, a tɛ tugu a tɛ tigɛ. Aa i k'a dɔn a yɛrɛ conseiller ɲumanw yɛrɛ de ye wele bila ministre de l'administration territoriale ma. A ko n'a mana anw ka commune na yan, aa a ko i k'a dɔn k'a fɔ Mali diɲɛ taalen ka anw to koyi. Sɛbɛnnikɛla k'o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen, ministère de l'administration territoriale, u ye danganiya di ka sin ka sɛgɛsɛgɛlikɛla kule dɔw bila ka taa. Aa olu de taara commune de Zan Kulubali la, maire kelen, fɛn minnu bɔra maire kɔ ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye, o de filɛ nin ye: non respect des textes en vigueur en matière de domanial, de perception de recettes, de traversée de route. De contrôle de poste nin kelen a kelen ye nin bɛɛ kɛ a yɛrɛ kelen na, wa a b'o nafolo dun, foyi tɛ bɔ a la. Ka fara o kan, la gestion unilatérale et irrégulière des fonds destinés aux cantines scolaires des villages de Wɔlɔdo, de Kɔngoro et de Zandigila. Ɔhɔ, Zandigila de ko don. Zandigila n'a nɔkandugu dɛ, a bɛ fɔ o de ma ko commune de Zankulubali. O de y'a Zandigila commune cogoya dɔn. Zandigila commune dɛ, o de ye nin maire nin ye. Sɛbɛnnikɛla ko, a ko min ye ka fara o kan, min ye musaka fɛn o fɛn bɛ di ko ka commune baara, a kelen m'o ta ka don a ka dilan jukɔrɔ, a b'o dun k'o ba tayi ka bɔ k'i jɔ. Fɛn di fɔ hal'a ka premier adjoint ye, kuma tɛ tɔw ma. Sɛbɛnnikɛla ko ka fara ninnu kan, i k'a dɔn k'a fɔ awa poste fɛn o fɛn bɛ nin yɔrɔ in na, a kelen bɛ taa nafolo dɔ diyagoya, o bɛ taa ni k'o d'a ma, a b'o dun, fɛn di fɔ maa ye. Sariya sɔsɔ, sariya sɔsɔ damanda, o de y'i k'a dɔn a taabolo ye. Aa, i k'a dɔn kabi ni jateminɛw kɛra a kɔ, u sini ka demande don yɔrɔnin bɛɛ, ka sin k'a fɔ minisiri yɛrɛ ye ko kasoladon tɛ nin ta ɲa, foyi foyi tɛ nin ɲa, ka nin wulu gɛn yɛrɛ de ka bɔ mɛriya la. A man kan ka tɛmɛ hali mairie da fɛ. Hali n'a tɛmɛna mairie da la, a da sɔgɔlen, a nɔ bi ye. Sɛbɛnnikɛla ko u y'a ka sɛbɛnw jateminɛ, sariya dɔ bɛ administration territoriale la marako la, article 57, u y'o de ta ni k'o fɛrɛfɛrɛ k'o kɔnɔna n'o dun bɛɛ lajɛrɛlen bɔ. Conseil des ministres tɛmɛnen sa, jaabiw de bɔra ka bi ko Amara Jakite ko a wulu gɛnna ka bɔ, i k'a dɔn, mɛriya la. A tɛ mɛriya kɛ bilen, nin y'o banni ye. I k'a dɔn wa, a ye haraba haraba ni nafolo fɛn o fɛn dun, a bi sɔgɔbɛ, a b'a bɛɛ lajɛrɛlen fɔɔnɔ. Dugumaw ko n'a tun ma gɛn, olu de tun b'a wulukunji, u tun b'a maasɛbɛ ti, sabula u dusu kasilen don. Walahi, maaw tɔɔrɔlen, i ɲɛ tɛ jama jɔlen la. O tuma n'u bɔra yen, u ka taa Kati commune urbaine na, maa gɛnda caman bɛ yen fana. O y'a ka yɔrɔ ye o. Awɔ. Amadu Konare, waati n'a ka Bɛlɛdugu, n bɛ commune dɔw d'i ma, olu fana ka kan ka gɛn. Awɔ, nin y'o de daminɛlen ye sa koyi. Sɛbɛn de bɛna ministère de l'administration territoriale la, ninnu de bɛ jamana segin u kɔ. Tabarikala. Kunnafoni filɛ, an ye min bɔ Le Nouveau Réveil la, a ka bi don bɔli la. Amadu Konare. Ne. N'a fɔra k'i ka nɔnɔ kɛnɛ kɛ sarakati ye. Awɔ. Nɔnɔ kɛnɛ a sɔgɔmadafɛ biri sɔrɔ man di. Nɔnɔmugu kelen min bɛ yen, n'o bɛ kɛ nɔnɔ kɛnɛ yɛrɛ ye, o ye Mixwell. Amadu Konare. Kuma cɛ de fɔra. Ni misi birila ka taa n'a ye usine na, naare bɛ bɔ a la, beurre bɛ bɔ a la, sirimɛ bɛ bɔ a la. Amadu Konare, n'o bɛɛ lajɛlen bɔra nɔnɔ kɛnɛ na, nɔnɔ don bilen wa? Bon, Mixwell, ni misi birila, nin bɛɛ lajɛlen b'ale nɔnɔmugu in de la, foyi tɛ bɔ a la. Ɔ, n'a fɔra k'i ka nɔnɔ kɛnɛ kɛ sarakati, n'i ye ji k'a la, a ma kɛ nɔnɔ kɛnɛ ye. Mixwell. Nka Mixwell lama dɛ, n'o tɛ fulaw u sɔnbilen, u bɛ ji kɛ nɔnɔ dɔw rɔ ko. Bon, Mixwell don dɛ, nɔnɔmugu t'ale bɔ jamana in kɔnɔ. O tuma a banna. Amadu Konare, k'a dɔn foli ani tanuni, an b'o kɛ ka ɲɛsin dankɔrɔba ma, min ye fa ye fa la, min ye ayiwa dankɔrɔba ye jɔyɔrɔma.